aye mi yebi ayam fa ko sobe ka Burkina beu befu ka président son excellence Ibrahim Traoré ka premier ministre Apollinaire neba tokofla apo akere intérieur kufu ka Burkina befu ka fo Mali gouvernement tokola période wo période nanana génération wo génération nanana problème be akanga minu solution problème mbanga peuple dans la vie oye sécurité de be kan faga kan dem faga kan muso faga kan kew faga kan ga sonna su faga ka désordre ki anga jamana la anga priorité follow oye sécurité bi na ye sécurité physique soro ambese ka dun ka fa sabati ka kalan sabati ka l'école sojo ka docteur sojo mogo ka ta ka sigi nyogo fe ka soro pashita munde bo yamriya dama ala Dieu anga peuple de badama mais oye minki oye anga l'armée ambe ka interview d'ici ça a hakli sigler dum parce que soldats zulo be front la Mali do be front la Burkina do be kassa donc ambe mi ni peuple fanga priorité mi anga franyo kanga soldats su deme ka fe wo fe na bese ka duma nga duma soutenir pour que ka courage sur ka jamana libéré nanga jamana libéré la fe wo fe ambe mi ni jamana la démocratie wo dunka fa école du ABBC ka ke ne jamana te at se ka ke donc anga l'armée soutient ko de kama yafo ko l'armée c'est la couronne vertébrale de la nation il faut kokoro et bolo be se katige ikongolo i lo be se katige mais il est mo e hadamade mi kokoro karira et se kasbi donc armée bo chogo de la donc anga l'armée soutenir ni dunka fa ni la kana balia na bananga jamana ko ala barka la fembe bena ya fu barala ye UNESCO ka fembe modu ko kelaw abe wuli hakki adama de rula fo a hakili de la ba miri munde be hakili yelama munde be influence ki hakila o ba fo même les hommes de culture minum be sebenke minum be cinéma de la minum be kuma radio la no journaliste ay barake ay priorité kanga tanga jamana anga jamana ka ay mi la mesisa artiste ye munde fo nyemo yo aw kana échouer peuple bawko aw kana yerira aw kana sira aw ta nyefe aw kana hésiter ay tege di ñowa ma kambo sabati na la so hakito bala salli ala